Ame befo Mali kono Mali koka Mali de fefe wuli le me ki jo faso kisili gunga ame befo kere ya ma ame foli folo di mamunu ma o anga presi tigila kawe anga tigere bafo anga kuna foni dilaw ko munu me ke sababu anga kuma ga diela soro anga presi mo folen ko fe ne be fe anga foli belebele ba anga tigere bafo ga o zenesiku munu pere bora contre la MINUSMA en 2015 anga tigere bafo ga o zenesiku ga zenesi temelen ko munu bora ku jo ga MINUSMA la jo ko MINUSMA teme ko bingale wale chejugu be ku ka dugula no e bajangara jenu ye anga tigere bafo zenes de bajangara ko ana to bela jele o temenen ko fe ne be fe anga foli di ne yɛrɛ grand frère Flama États-Unis kono n'u bɛ diaspora la n'o ye Dante Streetcar an ka foli belebeleba de an ka tigɛrɛ b'a fɔ kɔrɔ Dante kun ka tigɛrɛ b'a fɔ kɔrɔ kun le politologue Sékou Tounkara l'infatigable Sékou Tounkara an ka tigɛrɛ b'a fɔ Sékou tiɲɛ do panafricanisme combat a ju taara farafina kɔfɛ an ka diaspora de fɛ ka na n'a ye farafina kɔnɔ parce que a dɔw la maa min bɛ bolo la fo bolo wɛrɛ girɔ foni a dɔw la maa minnu bɛ yaala n'u bɛ taa diɲɛ kɔnɔ n'u ye jamana wɛrɛw ye k'u denw de y'u jɔ u dusukunw bɛ keleya u b'a laɲini u fana faso ka diya i b'a fɔ jamanaw ka di cogoya min na donc o dɔw la an bɛ diaspora bɛɛ fo ni yɔrɔ la u ye wulikajɔ min kɛ kabiri an ye kɔnba in daminɛ ka se bi ma halisa an b'a ka jusqu'à la victoire finale an ka tigɛrɛ b'a fɔ diaspora bɛɛ lajɛlen ka hakɛto ɲini kɛ n grand frère filaw fɛ n'o ye Dante ni Sékou ye u y'a laɲini u m'a laɲini dɛ kɔrɔkɛya yɛrɛ kɔnɔ u y'a wajibiya k'an ka taa boulevard l'indépendance de la an bɛ hakɛto ɲini k'u fɛ terrain réalité dɔw bɛ yen wagati dɔw la u bɛ fɛn dɔw wajibiya terrain ka mɔgɔw kan donc o de y'a to an bɛ ka taa palais la fɔlɔ palais kɔfɛ an bɛ taa stade Modibo Keita kɔnɔ ka tila stade Modibo Keita ni palais kɔfɛ k'a fɔ ko kangarumada banna kɛlɛ ma n'o ma ban au mois de juin Araberu b'a fɔ cogoya min na o bɔli t'a ɲɛnama ye dɛ an bɛ bɔ farila o don o t'a ɲɛnama ye il faut reconnaître que la patience du peuple malien a des limites. Wallahi, nous sommes un peuple très patient, très patient, un peuple très patient, mais notre patience a des limites. Et au mois de juin, nous allons perdre patience. C'est ce qui est la vérité. Au mois de juin, nous allons perdre patience. Au mois de juin, le peuple malien va perdre patience. C'est ce qui est la vérité. Parce que jamanadenw ma deli ka wuli kɛlɛ kɔrɔ k'u dɛsɛra kɛlɛ min kɔrɔ wa mission onusienne ma deli ka taa diɲɛ kɔnɔ jamana kɔnɔ k'u ye kɛlɛ min ban mission onusienne yɛrɛ créera de ko pour que ko ka États-Unis ka bloc k'u sago kɛ diɲɛ kɔnɔ a créera o de kama basta kɔrɔ wɛrɛ t'a la n'o tɛ diɲɛ kɔnɔ min t'a dɔn o de bɛ se k'a bisigi ko ale yɛrɛ kelen ale ka hɛrɛ dɔ bɛ nin kɔnɔ mais tiɲɛ tɛ walahi i ka o hɛrɛ in dɛ MINUSMA bɛ hɛrɛ min lase e ma an ka calcul kɛ dɔrɔn seman don n'an y'a seman bɔ i b'i yɛrɛ ye k'e de bɛ k'i yɛrɛ bila danger kɔnɔ quoi i yɛrɛ b'a ye sisan ko e de bɛ k'i yɛrɛ bila danger kɔnɔ quoi MINUSMA ye contrat di e ma i ye miliyɔn caman sɔrɔ o miliyɔn caman na i yɛrɛ ye muso furu ka so ɲuman jɔ koyi ka mobili dɔ yɛrɛ ɲini i den ye k'a don école ɲɛnamaw la en pensant que e bɛ ka hɛrɛ de sɔrɔ quoi Mali ka ci kan quoi o bɛ na insécurité min développer dɛ o de bɛ jeunes dɔw créer a bɛ fɔ jeunes minnu ma ko désœuvrés ni système yɛrɛ bɛ monstre créer monstre minnu bɛ système na jɔ o jeunes vagabonds ninnu bɛ bila banditisme ni insécurité min kɔnɔ n'olu wulila u tɛ se bololankolon ma dɛ
u bɛ taa banditisme min kɛ u bɛ ɲɛsin i muso i den ani ka nafolo de ma e de bɛ k'i yɛrɛ bila danse kɔnɔ en pensant que i bɛ ka MINUSMA ka intérêt de servir. C'est pourquoi kiraw kɛlɛla mɔgɔw fɛ mais kiraw kun tɛ u yɛrɛ ye u kun bɛ ka na k'o mɔgɔw de sauver e yɛrɛ ka hɛrɛ dɛ an bɛ k'o de f'i ye quoi cɛ bɔ nin kɔnɔ nin maɲi e yɛrɛ de ma e yɛrɛ de ko don e min bɛ k'a bila i kunna k'a hɛrɛ bɛ na e lafiya dɛ mais i b'a dɔn i ni Ala na kira cɛ Mali tɛ dɛ jamana tɛ diɲɛ kɔnɔ min ye hɛrɛ sɔrɔ a la i b'o dɔn quoi mais n'i nata bonyana ko e yɛrɛ kelen a bɛ jɔ i yɛrɛ fana kelen de la i n'i ka denbaya quoi donc an bɛ ka nin min kɛ c'est pour que k'o mɔgɔ nataba ninnu de yɛrɛ lakisi quoi parce que an ka mission hali mɔgɔ min bɛ fɛ k'a yɛrɛ tiɲɛ on te sauve contre toi-même ton propre malheur i yɛrɛ ka nata dɛ i ka natarɔbaya kama an bɛ k'i kisi o yɛrɛ kɔlɔlɔ ma o b'an ka mission fɛ dɛ an tɛ nin dɔrɔn kisi dɛ bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ kɛlɛ nɛɛma la an wulila kɛlɛ min na n'o ye force du changement ye bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ kɛlɛ in nɛɛma la an y'a dabɔ de kama hali minnu yɛrɛ ye kɛlɛ in créé ka jamana ninnu ci walahi u bɛ dɔ sɔrɔ kɛlɛ nɛɛma la Ala k'an dɛmɛ an ka se ka bɛɛ dɛmɛ bɛɛ ka dɔ sɔrɔ kɛlɛ nɛɛma la nin yɔrɔ la an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn an ka donsow ma an ka tigɛrɛba fɔ an ka donsow kun u bɛ wuli ka jɔ min na a bɛ fɔli min kɛ ko farafinna jamana bɛɛ minɛna pénétration coloniale waati ko ka kɔn Mali ɲɛ ko Mali de mɛnna Mali de ta gɛlɛyara sanji 27 Baɲango Mali tɛ ka se ka minɛ Mali minɛna cogoya min na ani mɔgɔ minnu kun jɔlen don walahi donsow de don an ka donsow de kun jɔlen don o 27 ans min bɛ fɔ dɛ fɔ dɔw b'a kɛ ni lagosi kuma ye ko mɛrɛtɛtɛ y'a da to kunkan kelen na u kan bɛ donsow de ma donsow de kun jɔlen don an ka tigɛrɛ fɔ an ka donsow mais min ye se k'u la dɛ u ye mɔgɔ dɔw de fana nɛgɛ o wagati kelen na ko olu ka hɛrɛ de bɛ nin na pour que u ka don janfa kɔnɔ ka se ka se kɛ an ka se ka bi o kɔnɔ nka bi i b'a dɔn MINUSMA wulilen don ka jɔ an ka donsow de kama ko fɔ ka donsoya ban an ka jamana kɔnɔ c'est pourquoi an ni donsow ka sigi kɛra o don Kulukoro donsow bɛɛ u faralen bɛ ɲɔgɔn kan k'u bɛ na vendredi le 28 an ka se ka nin wulikajɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka tigɛrɛba fɔ an ka donsow wa Mali fan 14 bɛɛ bɛ bɔ jumadon ka kɛɲɛ le 28 avril 2023 ko kangarumada banna kɛlɛ ma wa Mali dugu bɛɛ a donso bɛɛ bɛ bɔ pour que an ka se ka nin wulikajɔ kɛ cogoya min na ɲɔgɔn fɛ o kɔ n bɛ bɔ kuma la ni kuma fila ye an ka foli belebeleba di fɔlɔ Umar Temine ma n'o ye Balawu ye quoi les camarades indéboulonnables Umar Temine di Balawu an ka foli d'a ma parce que u taara dɔnde sa min kɛ ani mɔgɔ si ma kuma a bɛ fɔ nin de ma ça c'est le sens élevé de patriotisme o de ye tiɲɛ ye quoi n'i ye danse ye dɔrɔn tu n'as pas besoin ka ordre minɛ yɔrɔ la passe à l'acte i bɛ se ka min kɛ pour que ka se ka faso kuma bɔ i b'o baara kɛ ka ABC fo u taara baaraba min kɛ Mopti n'o labɛn bɛ sen na bɔliba ka ɲi ka kɛ Mopti an bɛ gouverneur fo ka bɛɛ fo an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma ka nin gɛlɛya in fiɲɛ bɔ a tɔ man jan tuguni quoi kuma la MINUSMA ka laɲini ye fila ye camarade Malamine Jara bɔra k'i da don a la ko ka accord d'Alger bila sen kan n'o ye Mali a bɛ Mali fara a bɛ malidenw fara a bɛ Mali lagosi ka malidenw lagosi a b'an ka constitution sɔsɔ a b'an ka diinɛw sɔsɔ a b'an danbew sɔsɔ a b'an ka laada bɛɛ sɔsɔ o gafe o dugu ti sɛbɛn ko k'o de bila sen kan pour que ka se ka Mali fara o de ye MINUSMA ka mission fɔlɔ ye k'u bɛna min di u yɛrɛ ma ko pour que ka se k'o baara kɛ ka bɛn 2023 ma 2023-2024 ma ko mission filanan ye jumɛn ye ko Mali tilala Faransi la MINUSMA min ni Faransi de y'a créé quoi hali bi ni Faransi surasiw de b'a kɔnɔ quoi hali bi ni Faransi surasiw ani Faransiw de b'a ɲɛmɔgɔya la u n'u jɛɲɔgɔn quoi o Faransi min ni anw ka président Assimi Goïta ko dalilu jɛlen bɛ ale bolo quoi k'olu de ye terroriste ye k'olu de bɛ ka terroristes former k'u équiper k'u financer
ko ka taa sigi kɛ diɲɛ ɲɛkɔrɔ ko ka Faransi bila lɛfɛ kɔnɔ o Faransi kelen n'o de bɛ MINUSMA ɲɛmɔgɔya la dɛ ko Mali taara k'o Faransi dan ko farafinna jamana bɛɛ bɛ ka taa k'o Faransi dan ko pour que u ka segin ko fɔ élection présidentielle nali min bɛ ka kɛ ko ka Faransi jɔnden dɔ ko k'o sigi anw ka jamana kunna ko k'o mission di MINUSMA de ma u ye min kɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ en 2010 ko k'o baara de bila sen kan anw ka jamana kɔnɔ ka bɛn mars 2024 ma est-ce que peuple malien bɛ sɔn k'i sigi k'o baara lajɛ o ka kɛ anw ka jamana kɔnɔ ni an tɛ sɔn o ma wa o de ye MINUSMA ka baara ye mɔgɔ b'a la a y'aw ɲɛsin Assimi Goïta ma dɛ u kana mandat renouveler dɛ a mɔgɔw u ka mandat a y'aw ɲɛsin Assimi de ma u ka MINUSMA to yen laɲini min b'u bolo nin mɛnna ka fɔ anw ye kosɛbɛ nin mɛnna ka fɔ anw ye on a assez attendu cette chanson quoi mais malheureusement que le disque est rayé o disque de rayera a tɛ ka tali kɛ tugun quoi donc o de ye tiɲɛ ye quoi c'est pourquoi nous disons bi an ka dɛmɛ dafalen quoi Mali autorités kɔ quoi bi ni min ma fara kan quoi wallahi billahi talahi o ma bɔ a la o kuma de ye tiɲɛ ye il faut que 5 colonels k'a dɔn ko fɛn min bɛ k'u protéger ko de ye peuple ye wa peuple de labɛnnen don ka bɔ jumadon f'u ka sa n'i bɛ maga olu la i bɛ tɛmɛ o peuple in de ka sɔrɔ ka se olu ma tant que u bɛ ka peuple ka kɛlɛ de kɛ quoi o kuma de ye tiɲɛ ye quoi il faut que le docteur le russophone le premier ministre intelligent qui est Sogɛl Kokara Maïga u k'a dɔn quoi wallahi ko jamanadenw de jɔlen don quoi u ni ninnu cɛ quoi et nous n'allons jamais trahir ce serment o kalekan min b'an bolo dɛ halaladenya la quoi an b'o kalekan in nafa quoi an b'o kalekan in nafa donc k'an tigɛ di bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan quoi an kana nata k'an yɛrɛ de ɲini quoi gaɲɛ t'a la quoi wallahi u bɛ ka mɔgɔ manipuler u bɛ ka mɔgɔ la intéresser ni fɛn dɔ ye an ka bɔ nin kɔnɔ an k'an ka jamana kisi quoi wallahi mɔgɔ si tɛ sauver n'o y'a sɔrɔ an ma jamana yɛrɛ sauver fɔlɔ mɔgɔ tɛ sauver quoi o de kuma de ye tiɲɛ o de tun bɛ ne bolo ka bɛɛ wele Mali dugu bɛɛ ko k'u bɛ bɔ vendredi ko k'a fɔ ko kangarimada banna kɛlɛ ma donc jumadon vendredi le 28 avril à partir de 14 h tout le monde dehors que la fête commence o kuma de b'an bolo vendredi bɛɛ ka bɔ Mali dugu bɛɛ kɔnɔ an k'an ka kangarimada ɲɛsin MINUSMA ni Faransi ma o kuma de tun bɛ ne bolo que Dieu bénisse le Mali et debout sur les remparts merci beaucoup.